Solomani nabile kasraje jabile kasensira romo nabile kasraje Auriko Dulana Amina Amija Bororo Sanfela Association Diga Mon Président Anana Wulana Famille Ambarom Soui Anje Yogo Ayaka Président Donneur d'Ordre Nasi Robenindo Abidjan Duguluna Anyam Natwa Machakuni Aleka Sanyama Divi Sanyama Midame septembre kalo kile konton kata kunche kalo septembre kalo kile tan ani fila Abidjan Dugukolo sanfɛ a ye wele ma da kɛ jɔn ma a y'a kɛ Jigabu ma k'a kɛ Arakumali la k'a kɛ Énergie FM ma ka wele ma da kɛ ka si Nana Media ma wulada in na Nana Media ɲɛmɔgɔw y'a kanu ko ne kana an k'a lajɛ ka bɔ kilasi ka ma ɲɛnajɛ ko kan Machakuni a ye jɔn wele nin janjo in na o de ye n kɔni fɔ Seguba Tarawele k'a bɛ fɛ a ka taa Abidjan Dugukolo la Côte d'Ivoire jamana cɛw musow k'an bɛɛ lajɛlen cɛ nisɔndiya bonya ani karama n ye mun fɔ o kɔ a ye ko in bonya n'a karama ko ti kɛ n'i ma mɔgɔ ɲini a la n'i ma kuntigi ɲini a la a y'a bonya n'a karama n'an b'a fɔ k'i den fa k'a di an yɛrɛ de ɲɔgɔn cɛ ma an ka mɔgɔ kɛ n'o ye an ka président d'honneur dɔ ye n'an bɛɛ b'a fɔ a ma ko Dugukolo Jara bɛɛ ko a ma ko Abilaye Jara n'a fana ye karamɔgɔba ye a sigiyɔrɔ bɛnnen don Abidjan Dugukolo kan o kɔfɛ a ye ko in maraya k'a ta k'a di Madame Bori ma n'an b'a fɔ ma Binatigi Mama Tamba n'a sigiyɔrɔ fana bɛnnen don Angeri ma ɲɛnajɛ in anw de bilalen don a ko organisation na anw ye jɔn ye Arakumali anw ye jɔn ye association Jigabu anw ye jɔn ye Énergie anw ye jɔn ye Muso TV anw ye jɔn ye Nana Media anw de bilalen don ko ɲɛnajɛ bonya organisation bɛɛ o tɛmɛnen kɔ a y'a kanu k'a ɲini k'an ka mɔgɔw invité n'olu ye invité d'honneur ye ka bɔ Mali la yan ka an kun da o kan ka taa fara o kan ani Abidjankaw an ka jɛ ka nin kulonkɛba in kɛ ɲɔgɔn fɛ o mɔgɔ invité d'honneur a ye a boloma sama k'a sin jɔn ma o ye Elhaji Amidu Tile Mori n'o ye anw yɛrɛ fana ka président d'honneur ye n'an jɛɲɔgɔn don n'an teri ni dɔgɔtɔrɔ Seguba fana filani teriw donc Amidu fana a y'a yira n na k'a bɛ se kɛnɛ kan yen o kɔfɛ a ye ci bila jɔn ma o de ye Zumana Tunkara ye n'an bɛɛ ko a ma ko Tubaratigi Zuma n'a fana sigiyɔrɔ bɛnnen don Mali ma yan Sirakɔ Megitana ko a welelen don Abidjankaw ka dugukolo sanfɛ ni o bɔra yen anw tɛ se ka don Abidjan an ka cɛfarin dɔw bɛ yen an yɛrɛ jɛɲɔgɔnw bɛ yen an teriw bɛ yen an jigiw bɛ yen an y'a fɔ ko a ka taa bonya se a bɛɛ ma o bɛ fɔra jɔn na Honorable Faganda Sidibe n'an k'a ma ko Beli Sidibe ni bɛɛ ko a ma ko Faganda Sidibe welemada bilalen don a ma o fana ko k'u ta o ka bonya sama n'o bɔra yen an ka colonel bɛ yen n'o ye colonel Toure a n'a ka donso tɔn bɛɛ lajɛlen u bɛɛ invité don k'u ka taa an ka fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ka nin kulonkɛ in kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o bɔra yen an ka muso cɛsirilen dɔ fana bɛ yen an y'a fɔ n'u ka bonya la s'a fana ma ka ci fɔ a ye n'an k'o ma ko Awa Jɛnɛfu a fana a welelen don kɛnɛ in kan o mana tɛmɛ ka bɔ yen an fana teri bɛ yen n'o ye karamɔgɔba ye Jinatigi Lase Kamara a fana bɛ Côte d'Ivoire nin wagati in na a taalen ni bi cɛ bientôt 2 mois mais a y'a yira n na k'a fɔ an ye n'a don ye a sɔrɔ kɛnɛ kan yen Seguba Tarawele Cɛbɛnkɛnɛ Jigabu fɛn min ye ka se Arakumali ma ka se Nana Media ma anw tɛ se ka taa se kɛnɛ in kan Énergie TV ko ale Jinatigi Lase bɛ ko a tɛ fara an kan an ka jɛ ka kulonkɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ k'o tɛ se ka kɛ an teri dɔ fana bɛ yen n'an k'a ma ko karamɔgɔ Musa Sida an jatigi don a sigilen don Côte d'Ivoire ye a fana welelen don kɛnɛ kan a fana ko k'a di n'o ye ani Saka Sida fana nin bɛɛ lajɛlen de welelen don kɛnɛ in kan yen u ko fana k'u bɛna ne yɛrɛ denkɛ bɛ yen ani ne yɛrɛ kanubaga n'o ye Alassane Kaboye an ye welemada k'a a ko k'ale yɛrɛ bɛ se avant tout le monde n'o bɔra yen an b'a fɔ ko an yɛrɛ n'an ka jelibaw bɛ ka bɔ yan ka taa Jeli Musa Kuyate ale ye ma dogo mɔgɔ la bilen ka fara Jeli Beni Jabate kan ma dogo mɔgɔ la nin bɛɛ lajɛlen ko k'u bɛ taa n b'a dɔn Arakumali fana ye cɛ ye caman n'o ye animateurs ye minnu bɛ donso émission kɛ
u y'a cɛ de ni caman olu bolosi dɔw ma an b'olu tɔgɔ to dugu la mɛ olu fana bɛ sira la ka fara an kan ka taa nin kɛ karamɔgɔ Madani karamɔgɔ Buba Sakiri média lajɛlikɛla bɛɛ de welelen nin kɛnɛ in kan an ka taa ka ɲɛnajɛ sigi hɛrɛ k'a wuli hɛrɛ bonya ani karama kɔnɔ hakili la kɔni ɲɛnajɛ in yɛrɛ bɛ sigi don jumɛn n'o ye donso ɲɛnajɛ ye o bɛ kɛ kalo tile 11 n'o ye septembre kalo tile samedi le 11 septembre an b'a fɔ ala k'a don yirana si ani kɛnɛya la ala ka ɲɛnajɛ in sigi hɛrɛ fana k'a wuli hɛrɛ an bɛ a fɔ karamɔgɔw ye ko in bonya fana mɔgɔ n'i ko donso mɔni donso ta don dɛ Côte d'Ivoire donso bɛɛ de welelen don kɛnɛ in kan an kalifa b'u la ala k'a don yirana si ani kɛnɛya la ala ka ɲɛnajɛ in sigi hɛrɛ fana k'a wuli hɛrɛ an bɛ a fɔ karamɔgɔw ye ko in bonya fana mɔgɔ n'i ko donso mɔni donso ta don dɛ Côte d'Ivoire donso bɛɛ de welelen don kɛnɛ in kan an kalifa b'u la an kɔni anw ye kolandiw ye jumɛn anw de ye donso mɔni kanu ka donsow kanu mais anw ti donso ye anw ti ngɔni fɔla ye mais kanu mana fɛn o fɛn faga o tɛ o ma dufa ni anw filila an ka denmisɛnniya filila an bɛ hakɛto ɲini k'u fɛ k'a fɔ k'an bolo bɛ dugu la u ye k'u ka an mago to kalandenya ye k'an mago to denmisɛnniya ye jigiyabulon cɛ a n'a muso u ye jamakulu bɔ dɛ k'u bɛ taa ka fara an ka jɛ ka nin kɛ Arakumali u ye jamakulu bɔ k'u fana bɛ taa ka taa ni couverture médiatique kɛ fɛn min ye ŋana média ye a ko nin bɛ k'ale ka première sortie ye ka taa couverture médiatique ba kɛ nin ko in na k'a bila bɔlɔlɔ sira fɛ ka tila ka na ka baara k'a la diɲɛ bɛ mun ye Énergie TV u fana ko ten k'u b'a kɛ Muso TV u bɛɛ lajɛlen ko k'u b'a kɛ ten donc an b'a fɔ karamɔgɔw ye ko jigiyabulon karamɔgɔ Seguba Tarawele n ye nin fɛn o fɛn fɔ an pɛrɛlen don an sigilen don a kan k'a fɔ ni kalo tile 11 sera an kun bɛ Côte d'Ivoire jamana kan Abidjan jamana don n'a nataw an bɛ segin ka na parce que n'an tilala kalo tile 11 an jɛɲɔgɔnkɛ dɔ fana bɛ yen ko Adama Tarawele u fana bɛ boliboli la u bɛ boliboli la k'a fɔ ko ni ala ye kalo tile 15 fana jira an na septembre kalo an ye Adama Tarawele sɔrɔ jɔnni fɛ an y'u sɔrɔ fɛn min ye Kalaban Siriba Kulubali ye ani karamɔgɔ Jafetigi Nasi Jara n'a sigiyɔrɔ bɛnnen don Marakakungo kan an y'a sɔrɔ olu de fɛ n ti bɔ kuma na an yɛrɛ jɛɲɔgɔnkɛ bɛ an fa bɛ yen a fana ko k'a bɛ taa kɛnɛ kan n'o ye Marakakungo Babina Jara k'a fana bɛ wuli ko k'a kunbɛn Abidjan jamana kan ko Seguba ko don ko donso ko don Soma ko don jinɛtigi ko don an b'a fɔ jinɛtigiw fana ye den n'a ba minnu bɛ Côte d'Ivoire jamana na ni jinɛtigi kelen kungo wulila an bɛɛ lajɛlen de ta donc an b'a fɔ olu fana ka bɔ i ko kɔnɔkulu an ka jɛ ka taa nin kɛ aw dansɔgɔ aw ni ko